Malikono ani malikoka ka ufo ka walenyimado ka sangani bi ntenedu juin kalo kile mugwa ani fla samba flani mugwa no woroyi ni wati na muziki mekanyema da Sherifa TV jakanso fe so mo dono jemu kan yansi toyo okan kokoro na manya ka fo diliko ubleka kele dongile nyangai kanuba chamani musoma ka ufo dale masa ko ufo ko walenyimado uminga latika ko ndala kuyati anyo so kokoro nanye alafo ame kanuba ufo la kuyati no lufura amasa chamani musoma ko ufo ko walenyimado la kuyati munu be barula ka do ke o albiala ka shijani kena doma ani labango nyuma la kuyati munu ta fatura la ka bada dal no we no kala la kuyati mafo ini sokoma nse samaila rasira alhamdulillah basitila maya okakene aiwa dugutigi dum alhamdulillah basite dugutigila bashifitala anyuma sigira anyuma sigira aiwa onyana mido okay alaka ke here alaka medu amina ya rabbi dum fanal sa alaka we dana astinsi amia strategy la me kanu wofu maliko na ani maliko ka tendo fmb sigi ka jabaran so mandikoro kadam nentene ka tabla alamsala ne ke kanyata watula ambufu ku barkada ka foni andun to yin do ku ali jemu kan folo ukonnana tendo ku bismillah lala ku yati ku yere ke bismillah ya foto mena jemu kan ya nun do toyi kasangane ni do ku indamine barawi o kuma ko na mimbe talike jemu kan kala fejurla na sigi mandala ku yati ina sense kata nyefe aiwa samaira ubunya jarani ande me baje kulu akila ambada mine uludi la jendu ngudu na fokan mo wera bu kala machuga mina par minute sansoro juru sega jemu kan la se ulu mo sigoro la utsika kenin de mete o de me baje kulu mu mande me jemu kan asika chari amta mu salun doni ke ulu ka suku kon nawla soro ka sinnan o bebe amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni ni infusé ka jikala ka ke teka o nene Tiens mon père Nika dites-moi ani mbo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani yete ko da te zara te o ka te ni abi sabi sababo ni te wore be ni ya gla kura ka seli kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelez moi wa je ma on de je te o ka te la higa so za bole be fele fe ngade Jama jera kadua kete zarai makele ngadanga mena buji Allah farafideno jera kadua kete zarai makele ngadanga mena mudunchi Allah Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga da langoloto na mi no fe o na de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyon épicé na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salade lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyon poulet ana épicé du aw mino nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domini kerengere ni gono kele mi me o labi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana épicé du malikono gabu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjire ke zamzam ka nanjini ngura buyan poulet ana épicé ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munya na mako jora kuna kuni werela zamzam ka nanjini ngura buyan a épicé na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru kube bamba 76 80 00 72 Walegele 76 38 59 59 Zamzam kana jini ngura buya poulet ana épicé Nude bela jele wasara
Lala Kuyate Samira ne che kosebe yini so ko ko folu fuyi yado antara yini so duti kurasigi mi metalike El Haji Famara Sanogo anya ta kasi yini so duku kuna kosebe la Kuyate o kera ka bene juma don je kala klitano kono doy inyara kumekeneka yado Lala Kuyate akera mi fo misonja ani farfoni amake bashe mi nane ayade ayo nante de se memi fuyi ngonguru ne dawala fakasi pangachu memi fuyi kasi shana fo balama bonye Lala Kuyate okoni umake mandingila abana hukumu konana kosebe koko ka fulu fuyi aiwa ko fuli jarani o nyare fana bu sama fuli la ka fo kala ka dutigi nalike here amina ya rabbi ala ko do mini ala ka shijani kena dama ala ka dugu yiri wabulu ala ka jamana basi Lala Kuyate ngo to walibi amansimfa jemuka na chogo fe ne ka sigata na yenyefe Samira na mbora ngam de me baje kulula anga bi clip du jour fola me aleta no e karamugo shole ko Mali Mali amna tasibla ke kanyeshi Mali ko Mali te son joma yama Mali te so ma jena sa chefar ndugure do chefar jamana do ma daka amisa nga dambedi odo de nganti son joma yama nganti son nyedo yama ai mama ko ne cheba Traoré shiwi yado jamana ko no ya ka biton klubalu sebe Lala Kuyate mi mfuyi olu nyongo cheba jamana ngone ya Mali te son joma yama ay anti so ma e ma nga nyama yebi sebe anti so joma yama wa ambe albi usere ka bi kunu fabi Lala Kuyate Mali chefar jamana oui che teche wallahi Samira wala sisa ameta yafuma bala karamugo shole awo ko Mali te son joma yama awo ulate me angunye madaka sigana tendo no che Samira karamugo shole karamugo shole rebe kuna shole dongli re shole no memi mveye dongli koro kadi dongli ya abiti de wa adonse de wa ni nyere bala kada jongu Lala Kuyate mi mveye adonse atete me wanda abela ka mi mvo ko Mali te son joma yama ode legeze ayra ya fo depuis la wala fa bi fa ka se bi mi mveye général dernier asimi gota kloma Lala Kuyate Mali fradama ante son joma yama odo parce que on est chefar shude Lala Kuyate wa me duo de kala bi alaka on se Samira ko joma na teme jonyere la o fana karabayere ne che ni ma o jori la ni yere fana jori yere la o no kon karajugi o karajugi ma nga daire la nga so anyere ni ala sona Lala Kuyate abinya wala me duo de kala bi anyere ala ka en français jugu ala ka jugu seba ala ko barka ba ala ko labla Lala Kuyate senifu kana kuni ye sa jini tasma do akundala ve e ba ye ka afo adola Lala Kuyate e ba bla jeni e ba to kuna fono mbala anganti ka ka do ko Samira sanugo na kuna foni balanda ele ko mare na rubrique info du jour ame e sorta jamana ka fasir do de hakli la do franche Samira ali madugo mala mali jamana konna barka da kan la je bado kera min sen fe alislame o bora ka chaya ka sigata be nyonya kuma ani kilinya kuma uke Lala Kuyate bien de ne donye je galo clé moi ani fla samba fer mo wono worodo anye esori jaso jamana ka fasiri Lala Kuyate kasana o ka bolko bafla keme woro biduru ani woro yi Lala Kuyate Sulemani Sidibe kenana alega kalamu kala ayashu dabajila Sulemani ko Lala Kuyate mimi mfuye ko dombo me nyon fe nga kelinte ako kaso weke mu Lala Kuyate iya fo chomina do sibiri do juin kalo clé mo wasamba fer mo wono woro ako dugu kolo angunana ako Lala Kuyate ni ya tagalage yura mi ngoni bene atogo dame amemi mfuye Amadou Ampate Bala na kadi afo pala de la culture Amadou Ampate Ba ako Lala Kuyate a grina ako angunana Lala Kuyate kasanga ni memi mfuye jere do yemi labena malisla metonga franyo tomba o conseil islamique du Mali fe Lala Kuyate wala sa kasika kelenywanya kuma nyonyo sabati islamo ni nyonche benywanya ko sabati faso Mali kono Lala Kuyate ako hukumu kona na do ngoni alabena malisla metonga franyo tomba o conseil islamique du Mali fe ako Lala Kuyate da kuma kunsu wantera o fe odeye kafo jogo ona kadi ngania Lala Kuyate ajoro bisika ke jumaye kuma nyonya o sabati lila ben la wali yalila ani alibi Lala Kuyate ka kon bara ka kewalo do sabati mi bisa ke sababu ka kilinyonya no ko sabati mauni nyonche Lala Kuyate ako kuma kona bara ko ne kera sababu islame bayirka Lala Kuyate ulu ko ne de kana iro ko fole mine ka fa e ko da kono ni ako kabo
bɔ Mali jamana fan caman fɛ a ko baara yɛlɛ bɛɛ lajɛlen la Kuyate ni min fɔ ye a ko ni kɛra au conseil islamique du Mali o ma ɲɛmaaba ala Kuyate ale ka kasan a ka hakilinaw ye min bɛ tali kɛ a Seydou Chérif Ousmane Haidara la a ko ka fara kɛnɛ denfa o fana tun bɛ yen ni o général de corps d'armée Ismaël Ouagé ala Kuyate o min ka baara faso Mali kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ bɛn ani kɛɲɔgɔnya baaraw la ala Kuyate o min ni min fɔ ye ka fara a ka Dr Mahamadou Umaru Kone o tɛ diinɛ ko ministre ye wa ala Kuyate ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ni ye a ta lajɛ ala Kuyate a ko an ka jamana bɛ lahala min na bi ni o bɛ tali kɛ ye kuma bala kɛlɛ faridelen ka ɲɛsin jɛrawula kulu ma ala Kuyate ka se hali bi sɔrɔ bozoli ni ko yakubaya ala Kuyate ka bɛn ni ka sabati guna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ko ni sigi a kunbɛn o hukumu kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ ala Kuyate a ko ni kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka sanga ni Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali u ka nin hakilina ye bɛ min fɔ ye jamana diinɛ ɲɛmaaw n'a ka di ye silamɛw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ala Kuyate ne ka se ka ɲɔgɔn filɛ ɲɛŋɛ ka kuma ɲɔgɔn dayira ɲɔgɔn ala Kuyate hakili fɔlɔfɔlɔ u ka kɛ o fɛ ala Kuyate minnu ni a donna bala bɛɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ala Kuyate ka se ka yafuma bala bɛn ani kɛɲɔgɔnya sabati Mali jamana kɔnɔ a ko n'i ye a taga lajɛ an bɛ jamana min kɔnɔ ala Kuyate a bɛ waati min na a sɛgɛnna a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ o cogo la jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kan ka a seko ani a damayira kɛ janko jamana a ka se ka basigi a ko hukumu kɔnɔna baara min filɛ ka kɛ ala Kuyate a ko a bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye hali bi an ka ɲɔgɔn lamɛn ala Kuyate an ka danaya ta ne ka da ɲɔgɔn kan ala Kuyate janko kelenɲumanya o ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn damana ala Kuyate a ko n'i ye a taga lajɛ kɔrɔfɔ ko ni minnu mana kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni u ye a yira k'a fɔ bɛn ani kelenɲumanya ɲinitɔ don ala Kuyate ka ɲɛsin faso Mali ma a ko hukumu kɔnɔna jamana ɲɛmaaw kɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kun nɔrɔ bɛɛ la kɛnɛ kan i y'a fɔ cogo min na général de corps d'armée Ismaël Ouagé a kun bɛ kɛnɛ kan olu kɔni ye hakilina ye sɛbɛkɔrɔ fo ni k'a taare ala Kuyate k'a yira k'a fɔ nin ye kibaruya duman ye wa ninnu ye hakilina ye ala Kuyate minnu kan ka sinsin janko hali bi an bɛ bɛn min kan ni k'a ɲini kɛlɛ min bɛ n'an y'a ta k'a da ka ɲɛsin jarawula kulu ma cogo min na an ka se ka sebaya sɔrɔ olu kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ o dɔw kɛ mɛ ka diinɛ birifiri bini o de la ala Kuyate ni siguna ɲɔgɔnw bɛ kɛ sababu ni ka se ka o birifini sama ka bɔ o la ka jamana kɔnɔdenw kulo nɔgɔ bɔ k'a yira k'a fɔ jarawula kulu u bɛ baara minnu na a ko diinɛ ko tɛ ala Kuyate ɲɔgɔn tɛ diinɛ a ma fila fɔ o ye ala Kuyate o hukumu kɔnɔna na a ko ne y'a yira k'a fɔ o bɛ au conseil islamique du Mali ka tɛmɛ a ma ɲɛmaaba fɛ ko o b'o fɔ ni k'o taare ni hakilina ninnu n'a ɲɔgɔnnaw na ala Kuyate o dɔrɔn tɛ ko ye maa ko nana tali kɛ nin baara ninnu na ka bɔ Mali jamana gun kan u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ala Kuyate olu sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyala ni nin kɛwale n'a ɲɔgɔnnaw ye wa ni olu damɛ a la k'a fɔ ni ala sɔnna ma bɛnkan minnu sɔrɔla a la olu donnen bɛrɛ la a bɛ se kɛ sababu ni ka nɔbɔ faso min min fɔ ye a basigili baaraw la Sulemani Sidibe ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ histoire kɔnɔ ala Kuyate ka sanu ka bi bɔli Samaira siga tɛ nin na o conseil kan ka foni hakilina in na barika da kan silamɛw fana jɔyɔrɔ ka bon bɛn sabatili la jamana kɔnɔna na barika da kan caman i b'a ye k'a fɔ maaw bɛ se olu de ma k'u ka hakilinaw yira u la olu kɔni olu bɛ se ka jamana fɔ ka bɛn o fana jɔyɔrɔ ka bɔ a la a ka bon kosɛbɛ an bɛ foni hakilina in na a fɔ laɲini ala k'o sabati ala k'an bɛɛ don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ o la an bɛ histoire bila ka indépendant ta o ye kanabila ye dɛ kosɛbɛ n'an y'o ta Samaira an bɛ taa Sadio la n'an sera yen min bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli kunkankow la i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ kɛra siganama 2 la o CS maaw fɛ awɔ Lala Kuyate n'i ye a taga lajɛ an bɛ taa yafuma b'a la i y'a fɔ cogo min na Sadio la o bɛ Kayi marabolo kɔnɔna na a ko ka sanga ni kulu min sigilen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli o kama Lala Kuyate a bolofara min bɛ Kayiba Jabate kɛrɛnkɛrɛnnyamaa Lala Kuyate Sadio lakaw fɛ yen o kɔni o ye nɔba bɔ bawo o ka wulikajɔ kɛra sababu Lala Kuyate o ka se ka tigɛ da ɲɛnaminimafɛn a furakisɛ kundan caman kan n'a ka di a fɔ furakisɛ 1640 ani 40 bɔ ɲɔgɔn ko o ko ma ko tramadoli Lala Kuyate o ye tigɛ da o kan ka fara o kan min bɛ tali kɛ o ka ɲɛnaminimafɛn sachet min fana bɛ yen n'o kama ko kusi Lala Kuyate o sachet 200 bɔ ɲɔgɔn ko tigɛ fana dana o kan Lala Kuyate ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan e b'a ye k'a fɔ
ko fragisa kundaw chama munu ni alibi o manga sika tayra dala kuyati o yetiga da olu bela jenika ako bara nyere akira chogodi ibaye ka fo wole bala mafla demo sigana mafla dala kuyati ibaye ka fo na manya ka fo masamana fana o to fo menga abena fo tiga kumada o kan folo ako o sesi mawya gira ka fo bara kon folo kera olu fe ka beni jekalo kletan anu oro samba flani mwani uoro yi la kuyati ka sangane ke baro dili ye omo omi ya tonu utara tiga do da madoka adarola sigana mado la kuyati manamina usera ajabala la okoni ya mabala makofolo ni gamine la kuyati amneni ni ka utara soro mimi mfuye frakise tramadoli la kuyati okoni to me afi akeme shege ani biduru ani shege bonyonko kafara jaze pamu la kuyati utanu kononton ofana kume abulu ani okome mako mirai serpent ebo dowa ai ndo do de anyana mi mafendo ko mirai serpent ko usase biduru anikiri o esa de o ta ko libi kisani mirai serpent ni kuru kiseri ai na fa sawo ba ke wala kuyete ko mirai serpent kafara oka la kuyete fra ko se kun dan wero ni opta de fa kilo saba anu kungo ulu bela jeni ko no mena albi che ko fole o dagarola la kuyete kafara ulu bela jeni ka ibaye ka fo otimene o ka barawi ni metalike kulina mi ka barabeta kanyeshi nyana mefo kele barauma ako ule kele subabu o ka wele da ma were bonyongo ma la kuyete ma frana were o frana fana o jabala la kuyete tramadoli akise keme ulo mvla bishege anu duru bonyongo o mena obulu ako la kuyete sashe kushi o keme bikondo ani shege bonyongo kafara iyaf mabala la kuyete ani o ka papio kundando o be munu mi la kuyete o fana kuma abulu ani sefa waru wa tambonyongo sikana walido o fana mena obulu la kuyete ako masabana koni mimi mfuye ako okoni ubala ko onno fege kono soro la tigana da oka este aleka fasido nya salo kabo independent okonana samaira amto independent kele nkonna do kono amita nyuru ndisa anata nyuru ata se mena kamarama bai ka fo anga jamana nyemau kerengere ne alanga fintiku ko no wulika jola munu salon sabati o strategie fe mime talike jarawe la kulumbe wele jinim fo kata se AGS mauma o ko choko ni ndaro lukola nyoro ndi Sahel ani menaka lala kuyati o chama o yedu okolo sumusumu memi mfuye bawo ami ndara oka memi garange manda o moda baguluka lala kuyati memi mfuye bara nkera kabeni jin kalo kile mugwa samba fla ani mugwa no woroyi lala kuyati mali jamana wolo masiru okone ni bundilite flaye lala kuyati sanve ani duguma oyo okone bara wodangana maya ya foto ma nyuru Sahel o marabolo kono faka se memi mfuye mena kakao fe lala kuyati okumu kona na manya ka fo medili kan fuyi ka tamato sena bulu fifa o jomandi ako jugu ko konto ansena ako anga wulu masir tabaw dala kuyete ulute adabla ako okone bala ka jugu no ko lu no fege anye da o ka ame onejien faranyonya ako kumu kona na okoni ye kaminyo belebele flaye ka fo sigana kaminyo do dala kuyete munu ngone ni o fame kelke mno na dala kuyete wa abala katadi mamunu ma ode jala wula kulu mawi onno ngone fe anga chedo o mabla dagre dala uruto sa ane dukche dala kuyate ne ka tasuma kise ne ka shuru kamyo no flaka akera jumara nyuru Sahel umara bulu kono ako dala kuyate anga langa tilamoko ka uka fola we ayira ka fo mobile fla nunu dala kuyate o bela jeni kone o jena ka ke bugudie o nongo ni fe ako ale fe mabo akonana ako kafara oka ibaye ka fo jara wula kulu munu kume mobile no fe olu bela jeni fana olu ye dugukolo olu ye osumusumu dala kuyate kafara oka kilometre keme bonyongo ka boye ka kunda jamana akenya fanfe ibaye ka fo jara wula kulu mumbe ya fo tumna eta islamigu dala kuyate anga chefun taba o dongele o tara soro olu koni do fana be ya kuma jiri badu tolai anake no okume sena fiambola dala kuyate anga chefun taba olu nyeshu oka o nongo ne fe o ye bara o sigi singa sanve anu duguma ne ka sosulu ne ka buluda
la kuyate anye ulu fana onye ulu ke lahara dugle onye ka soro ka temene sira ya albi e ba ye ka fo la kuyate ka fara ulu bela jenika e ba ye ka fo anga chefni tabau mali jamana me min fu ye adanjaula angone anse baya chamata la kuyate ka seno jugu ulu bundeli ako abeke albi ke wali ka siga dania ka kurokura albi la kuyate jamana don fe ka tanye shin anga chefni tabau ma to mina o ka siga o demenu o ka baraka tawi la kuyate ako ka makri ka fo albi menaka general kleta ani sigi temene e ba ye ka fo anga chefni tabau la kuyate o ye jugu fana buntete ni ko fini furu ko bara furu la kuyate ka sanga o ka la magala do yi mana mina o kuma o ka janva jugu do kanu ko lu labe la kuyate me min fo ye sumbe manvi bi ta kluyi ona woni fe la kuyate anga chefni tabau anya jugu bunte abla itara le da ya fasiranya salo ka bo independent kono samera nambora ni panangono amedu nouvelle horizon ali bi ameto la kana ko ali binan Chendo nandu nai mi be talike anga chefini tabaula olu ni Russie jamana kelebulu Africa Corps chedo kana kenyo ya hukumu konnana wuli ka joba do sabati mopti fukata se Tombouctou ani Jema o min se fe ukoniye bamachi tigla machama olu blagata la haraka seginimbali ai uto na blue ali seginimbali lala kuyati aiwa kibarao ayagira kafo anga wulu masiri tabau lala kuyati okoni tarabo mimi mfujira wula kulu udagara doka dawra mi koni sigate ala ayira kafo ko jira wula kulu utado ako bawo ibaye kafo obulofo chama odekumen yoroko folena lala kuyati akira marablo mina ode moti marabulu yi ako kasangane anga chefni tabau ulu kallakana sabatili bara yo ofe la kuyete utara bali ni yura ina mini abijara wula kulu maubulu okeme kata ne kake oka keleke de yura yi ukoma ko ka la kuyete onongo nife mi metalike yef mabala kele urshijamana kele bulu mi faso malikono akafara anga chefni tabauka ukatiga dinyo ko la kuyete onongo nife oyeta sumakise shuri yura inka oya soro jara wula kulu adama madama wanimbe madama ulu manane bunyongo munu kumei ulu koni ulu yito kon lahara la kuyate akoniya atagalage ako bawo mamina anga mawo kumbora ofuna kunya foko ona opete pete la kuyate mimi mfuyi okoni uma oto la kaldala bawo obilama ya foto mna otame dugula dugumi ni otesible ako kafara oka ungeme ka perembara ni do ni ka ulu koni baratu la kuyate chogomina ne kasiga oka janva jugu do ni ka ulu koni blasinga ibaye ka fo anga chefni taba onongo ni fe oyo oche la kuyate kasana alibini Kibera Nasrai ibaye ka fo 10 bombes ont été découvertes dans les environs du camp ami metalike bomuna ako kase bomu sigora matama ibaye ka fo ukungeme ka ulu baratu yoro ko fo o masurmauna anga chefin taba lala kuyate anya ufana bala jenene ko che ka fara o ka pikabu do fana kun famei lala kuyate kelke minuna ayeme ka fo ulu jara ula kulu mautai onongo ne fe oyo ufana che lala kuyate ibaye ka fo kabui ataya mabala tomutu umara bulo konana la kuyate okewale akera yefanfe arabado general kletan wulu bla samba fani mgono woro kasanga alibini okabarawiye anga chefni tabawu la kuyate jema anije jijeni che ebaye kafo la kuyate yevona oye koni bono nyamade oye mbogo kone tananita ni ka do jugula la kuyate kumana mina anga chefni tabawu obilla kana baraka ne kake jema anije jijeni nyonche la kuyate onongo nife memi mboni mfo jugu do kono kunna me kafo obebo anga chefini tabawu ko kafo una oka janva ju ke do no ko blasinga la kuyate memi mfo jurate aka do aka ko jurate aka do jugu jurato la kal aywa memi mfo akemeni bawo memi mfo ulu ko ntamel lahara bada ulu ko me ulai mama ni ture ale de memi mfo ya fasiri samaira sanugo ali biam to nouvelle horizon ko na hakila la kana ko kele ulu amitaka gawo marabulu konnana nansira e kasangani ba machiti la moka keleli waliwi ibaye ka fo anga jamana fintugo wulika jobaro sabati gawo marabulu konnana min semfe uyutega da bulma fe mobli doka kasega umine kabo ba machiti la mawbulu ninga udi atigima la kuyati akira uchugola koyi mimetalike commandement militaire du secteur 1 nakade du théâtre S de l'opération Dukoloko la kuyati okone ofleka mobli dota kadi atigima la kuyati
mobile min ni o ye a minɛ jugu la ka sanga ni o ka lakana sabatili baaraw ye la kuyate baara in bila jɛnɛ kɛra juin kalo tile 19 la kuyate kan min bɛ n'o kama ko kan infirme Alensar Gaw kɔnɔna na a ko n'i ye a taga lajɛ ka sanga ni kunnafoni min la kuyate i b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw o kɔni ka sanga ni o ka lakana sabatili baaraw ye o taara sɔrɔ mobile dɔ bɛ jugu bolo mobile min do Toyota RAV4 la kuyate o do i b'a ye k'a fɔ jugu kun ye mobile in kɔni soɲɛ ka bɔ Laberizanga la kuyate ka sanga ni kɛwalew ye minnu kɛra o fɛ avril tile 25 tɛmɛnen a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ o taara ni o ye an ka cɛfini tabaw olu kɔni wuli o nɔ na walasa ka se ka jugu ni ka dankari o la i b'a ye k'a fɔ o de senfɛ o taara mobile in salo ka bɔ jugu bolo a ko la kuyate mobile in salo ka bɔ o bolo o taara mobile min yɔrɔ min na o de ye u taguna ye u taguna la kuyate mobile in salo jugu bolo u taguna kaw fɛ yen ka sanga ni ya kuma bala an ka cɛfini tabaw olu ka wuli ka jɔ n'u o ka lamagalamagaw ye a ko o nɔngɔni fɛ min bɛ tali kɛ min fɔ ye o nana mobile ye ka na bila kan kɔnɔ la kuyate ni ka sɔrɔ k'a tigi ɲini a n'a ma ɲɛ k'a fɔ baara bɛ o cogo la la kuyate maaw tora ka taa mobile lajɛ dɔw ko n ta don dɔw ko n ta don la kuyate a kɛra maa min ta ye ni na ne dalu ye o bɛ den ma kɛ o kuma kɔnɔna a yɛrɛ k'a fɔ Yunusa ye ya Mayiga la kuyate ale ta de ye mobile ye o nɔngɔni fɛ an ka cɛfini tabaw o kɔni filɛ ka a ka mobile ta ne k'a d'a ma a kɛra a bolo suko ye a dabali bango jugu ne la kuyate i ka mobile tara ka taa n'a ye depuis avril tile 25 kosɛbɛ juin fɔ juin kalo tile 19 i ka mobile ka tila k'a ta ka d'e ma ne la kuyate yɔrɔ o kɔni o bɛ k'i bolo suko ye a bɛ k'o ye dɛ wa a kɛra to cogo la Mamani Toure ale ka fɔ la ne la kuyate ka sanga Nouvelle Horizon o ka bi bɔli Samayira an b'an ka finitigiw fo an b'o fo dɛ tile wuli ka jɔ la a se ka anw jamana kɔnɔdenw an bolo fɛnw lakana an b'u fo la k'a fɔ Ala k'u fanga se Ala k'u yɛrɛ fana kisi k'u tanga o la Samayira ka se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ sɔgɔmada in na an bɛ soir de Bamakɔ ta n'an y'o ta n bɛ tali kɛ san laban kimɛnnu olu baaraw kɔni bɛ sen na n bɛ tali kɛ baccalauréat malien ale ye san 2026 ta hakili la o baaraw nun donna sɔgɔmada in na Lala Kuyate nin waati in na an bɛ heure jumɛn na ayiwa ni waati in na an bɛ 10h moins na yɔrɔ Lala Kuyate même 10h moins bilen wa kosɛbɛ a fɔ 11h moins 11h moins sa Lala Kuyate nin waati in na bɛ min fɔ ye dɔw kɔni kɛ bɛ ka bigi kunkolo olu k'o kin na n'o tɛna o tigɛ Lala Kuyate o dɔw yɛrɛ sigi bɛ o tigɛ bɛ o ta ka ju la Lala Kuyate dɔw yɛrɛ kɔni a kɛ ɲɛ tɛ olu bolo Lala Kuyate ka sababu kɛ mun kelen ye i y'a fɔ cogo min na ka bɛn ni ntɛnɛndon juin kalo tile 22 san 2026 ye o tɛ bi ye wa Mali jamana fantan an ne bɛɛ lajɛlen fɛ Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ san laban kimeru la kilasi 12nan maaw o yɔrɔ a yira k'a fɔ e kɔni e ye baarabaw kɛ san kɔnɔ wa san wɛrɛ i na taa sanfɛ kalansow la Lala Kuyate o san laban kimeri ni o ye baccalauréat malien ye o baara o daminɛna bi ka bɛn ni ntɛnɛndonya ye a ko tile 4 bɔɲɔgɔnko don Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ o kɔnɔna kimeriw ta ka ɲɛsin kalanden ninnu ma Lala Kuyate minnu ni olu sera ka gɛrɛsɛgɛba sɔrɔ ka sanga ni baarabaw kelen Lala Kuyate olu u na taa sanfɛ kalanso la a ko ni a taga lajɛ Lala Kuyate baara in a b'a la ka nɔfɛcogo kɛwale min na o de ye k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw i n'a fɔ u kun ye a juyara cogo min na Lala Kuyate n'a ma ɲɛ k'a fɔ kapu o kɛra Lala Kuyate ka na defu kɛ BT o fana kɛra Lala Kuyate ko nin kɔni y'a dontɔ ye baccalauréat malien o fana baaraw kɔnɔ minnu donna ka bɛn ni ntɛnɛndon juin kalo tile 22 ye Mali jamana fantan an bɛɛ lajɛlen fɛ a ko n'i ye a taga lajɛ Lala Kuyate nin waati in kɔni na kalandenw y'a fɔ cogo min na o caman kɔni ɲɛ gan bɛ wa caman kɔni b'a la ka bigi ni minnu kin ka sɔrɔ bigu ma fɛn kɛ o la o kuma kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw Lala Kuyate o kɔni ye fɛɛrɛ an dalo bila ɲɛnɛ sigi cogo min na ni san laban kimeru o ka se ka kɛ hakilisigi ani basigi kɔnɔ a ko hukumu kɔnɔna na Lala Kuyate o labɛnw hukumu kɔnɔna na o kɔni président centre ka fara surveillant kan Lala Kuyate olu bɛɛ labɛnnen don o waati in na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a se ani a damayira la a ko Lala Kuyate cogo min na san laban kimeru baccalauréat malien a bɛ se ka kɛ examen min bɛ kɛ jijalen ye a bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna na n'u kana kɛ a jaabiw la a ko hukumu kɔnɔna na Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ o waati kɔni na baara in kɔni a nun donna ka sanga ni jamana ɲɛmaa olu ka wuli ka jɔw ye ani labɛn minnu kɛmɛ o fɛ Lala Kuyate cogo min na ka se ka denmisɛnninw ka san laban kimeru kɛ hakilisigi ani basigi kɔnɔ a ko a b'a ɲini denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fɛ i ye min dɔn Lala Kuyate i k'o sɛbɛ ko nka i kana i yɛrɛ bila kɛrɛfilɛ ani kɔfilɛ la ko n'o kɛra o bɛ se ka kɛ i ma kɔlɔlɔ ye a ko
ma kana shweni ke ko la ko te shweni o te horo dame ko la ko te wa hukumu ko nana woni ke me ka ni de masa fo na fe bla jene ko ni ka joro la surveillant ka joro la prenant centre fo na ka joro la ko ni école do fo na joro la la ko te ko avec examen mi avec GLA ani tien kan la ko hukumu ko nana ade do de ke ala ka grese ni mandi o bla jene ma odo Samaira amito so abde bama ko kono na mbora baccalauréat ko kumana ame signga do la kana ko bina ko ngatu ibai ka fo mi me talike aiwa kanga aiwa angatani narai angatani narai aiwa ibai ka fo Samaira ni watina mi me talike mobli mamunu me mauduni ni o transport an ko me kan segi moblu o du kon signa kana nara ani bama ko straka o ngako abeka ke songo jumena akel prix dara keti abeka ke la hala jumena amati da ni ngali to mimbe amati ke dada ma ebe fula ka minfo ode wawi bawla la kuyati ni yore akun to me machamana kumbana nara ani bamako che dara kuyati ni nara chi kumbore yi eba ye kafo akamana ga akume mine dara kuyati okumu kona na eba ye kafo ni konye kibari aduma yi ni ye atarage dara kuyati mimi mfuyi ka yira kafo narasra route nationale numéro 4 kafo mam mogota moblu koni tale damna ala akoki bari adumado dala kuyate fasir keba aye ayira kafo ni atalage ninkera kibari aduma yi mawyoro dala kuyate mamunu ngoni men narasra ka madama firikelau kalandeu ani dala kuyate tane segi kadi mamunu yokmane kumano obe nara ani bamako che dala kuyate na manya kafo akume wati jambo kafo moblu tisiga bamako kata nara ako abilama okone ublame dofola kasobe ke dala kuyate mobli abu bamako ata nara kabo nara kana bamako akula kuyate okone oyeke waliye ako amamede ako mimbe talike yaf mabala ke walido ako adangane mayala ako ni ata kalage dala kuyate okumu konana kasani jamana nyamo ka ulika joyi madama dala kuyate anga chefini tabau oluka la malama nara sira dala kuyate ablama nakadi ibi da kaka kolungulu kabo jijeni fa nara ako moniti so la kuyate mate nyiniga ako umade mimbe talike moblu la munu kume maudu ni kata nara dala kuyate wala makabo mo kabo nara kana bamako ako wa ulu moblu tu uyuka balada mine ko ako okonne kera kibara dumaye dala kuyate kanyeshi mauma mamunu be dala kuyate ni ulu be nara siraka ako yo oke wali dala kuyate jora babe ala ale kada kasika dala tunu do kata di mauma ye ako ujora kabo ala kosebe ako kafara obela jeneka mamunu ka bara fana be me amadala kuyate abe asiga to albi ukasiga nongo kuro ani dawa ukadugo jema monitor maya ke chuko ukasigo ke hakli sigira akonga ya fo chuko mina na lela kuyete adamena konga akeme nyobugu takambala de odude lela kuyete akoni ba fe ka bo me mfuyi ka bo nara kana bamako lela kuyete ako me mfuyi ebe wafla da c'est pas wari wafla o passé o wafla yi ka bo nara kana bamako o wafla yi lela kuyete ka bo me mfuyi bro kata nara o wafla ani kemenani 12000. Désormais, les voyageurs devront débourser 10 000 francs CFA pour effectuer le trajet Nara-Bamako et 12 000 francs pour le voyage dans le sens Bamako-Nara. Kabon Nara kana Bamako uyi wafla abo bro wata Nara uyi wafla ani kemenani ko akoni ye la kuyete apasi akno wakile ani kemenani ko achale ba okunyo wakile ani kemeworo yi akonga ni mingo ni fleka ifra kanta la kuyete ana manya ka fo ko mubli ko ni tali damnesa ko nga songo ko mi fana fle ala ako okoni la kuyete ubi songo kala ulo fa la kuma juwe yo dowa ntiga badai akola kuyete akoni atalage okumu kona na ulu ko ni mubli ko kele ngasirata ajame olu yesa konga songo ko okolage konga me okeme ka fencha mafo ala la kwete mu biso ke sababu kajira ka fo songo ni akanga yele akode la kwete odowe muye ako uye ayira ka fo mobili minau abena fo la kwete ako l'augmentation des coûts d'exploitation notamment le prix des pièces de rechange otoyiwa ako mobili minu femme ke mobili la mobili minau ako do fa le olu songo kan ako mobili o
l'entretien des véhicules à cause de la côté kafara au camp les charges liées à la sécurité a bena fo la côté to mo mun be libo sira kata sira fe a ko la côté o fana be se ka ye ala ako o na manda farla nyonga a dola ko absira ke o absira ye ka fo de kene sababu do ga fara ne passer ka mais mo li jene ko to lutige o de ka fo nara ani bo ko che mobili be asraka wala la côté santé à la blé Samaira salo ka bo ki barud mai nouvelle origine ko nana soir de bon ko do odo wa ya femme ko ni sa nya me ma te ko de blé Samaira mi fuki bargada fasiru wala la ma jiga ka fo kan mo ko we famia soro ka fara an yoruka sikata to se kana fiya bodo ni ami to ke ande me ba je kulu ka su bonna wala ka soro ka sigana je mun kan fun flana o bebe awo amona e ga ni dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni nene bara ni be ni nene ni infusé ka jikala ka ke teka o nene jela mon père ngaka ni tejme ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan kɔni ye te ko tɛ te zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan golen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka dun a kɛ te zara ye ma kelen ka danga mena diɲɛ ala farafidenu jɛra ka dun a kɛ te zara ye ma kelen ka danga mena mudun tiɲɛ ye ala ne ye Tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ k'a kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet n balimamuso e de b'a fɛ ka k'o kɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a n'a épice dun aw minnu ye sogojeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet a n'a épice dun mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura bouillon poulet a n'a épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinikura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bebɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikele a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikele 76 38 59 59 zamzam ka najinikura bouillon poulet a n'a épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. Lala Kuyate. Samaira. Mais min fui. Kosɛbɛ. N'a tun bɛ nin kan an b'i bila ka taa Sikaso. Yado. Lala Kuyate Sikaso. Nata balado na ye. A Sikaso ka di bi dɛ. Fɛn kɛnɛw to bɛ Sikaso. Kana nin fɔ n ye sa Samaira. Woso.
pomme de terre aiwa la kuyate o kuma nga sama gara jume sisani bela iko ntuna siki ka fa ni be cité ni ya fali pomme de terre bora kili mana dine ma sama ila Allah ta ka famu ai me ga nye feri sa ai kana nye fo ya ni ma wono dola heprike ka soro ai ni sama mana dora kana ba sa bodu nu fo la kan ni ko bara fo ani dola josaya la kana bo ere nga kuma tike a mbatike fengene na suga be ai ba go jo fenfena abel be sika so bi ne ma ko kumbe doro ikana pomme de terre bora kili ni ma wasiya so dugo no sango ne de yado sam kana dungudu abana be mi free mama ko petit paris dugo ngadi de mali on petit paris du yoro udu la kweti basani ya tagala je sama ila anga dala dumuni fo ame munu ke anga dungudu balo yi ya sigi keme sala be ka fo bishegi obo bosika so mara la chendo donc ba ira ka fo sika so koni anga mali jamana konna no jigine bado na fa be dugumina ko sebe chere do la ya fo to mina on jigibe dugumina ko sebe udu ale ka da mami mfuyi da se la mi manu ori dala dumuni dala ko ete o te fin de la dumuni boro la ngolon ti o do mandide ba jite la ko ete amisa so ko foni wala sama ko unishana fo balado parce que des fois les premiers bon on fait o boray mais problème que la mi jamu ne maya jamu maya ay jamu maya samaira sabalde premier national sero ta fana ko kuma karamu ko ay dara mi fokul bala ko ka histoire le imamia o yedna njatiga de yo ani ne ba mi fu ne bo ikaramu ko be ikaramu ko fem bunya ay yere fana ka bunya kan ga jugu ya wala ka teme karamu ko ta ka ay mais est-ce que ne ma fien wa ay ma fien il faut jamu may ne ko jamu may jamu may mami ye difficult be dam ma karamu ay dara biya yere ka foko ukai ko jamu kai ay est-ce que ne mo may wa ne ko samela ala tombi yere kan ga meninga mo mi difficult be la dam mari kono obe bossiga so kosebe wa muzula kado jamu ne yokulubali sabe fanata o fana kunye muzui o fana kunye kulubali yado kabi e kon nado ka fo o sigata la kulubala ko ka ko kai lageti kosebe ni chen awo obato alibi e anga do ke defukelawi munu pasira dala ko te ko félicitations munu nyere ni alama gerse ma doma ama fo ka bon courage ta awala ka sawara tadia awo na la amitami aywa samaira amita nga clip du jour flana na kasiga onyemada kasoro kasinga na duka meda kanu mo yi dogo kundamne odu o ku be masilise nga folo kasona yan dogo ngono anga siga chama fara nyoko nga kana yirula awo Malien jonge ang malien mashite bo kofe kana anga jamana la kada anga kanyera fe anga ke jamana ife noe malie silex am tu makoto monsieur Soumare Mone nigera kuyambulo malila kada ko nigera Kuma ijo ngafo gardez-vous mon général sani chetane krato do kafo mamati do yeko kakankupe ai astafurla après shudun chema ishudi bila kuma te kalo yelema sisa ala kanoke note la mebo klo nige fasa na ke akiri murufe emi jaka kele iniko Keo, Amestra, Ijanto, Ikoloshi, Alamanto, Sabali, Lakanantiki, la Mau, Kikoloshi, Alakani, Freda, Tesro, Iko Koko, Shiningana Jagua Teke, Iko Puna Shini, Imasuma, Aladeye, Saintigi, Mama, Ansama Gaula, Alakake, Angalakana, Ministriso, Kaseka, Aunam, Brofeu, Bella Kana, Ami, Note, Malila Kana Balia, Beka Auntor. Au ministère de la Sécurité et de la Protection civile. Alaka Mali Lakana, Kamali Kolosuma, Kamali Tigitugu, Kamali Endo Nikishi, Note Dokera, Mali Endo Segana, Mali Endo Yanina, Anga Mali Amigo, Mali Endo Segana, Anfaso Amigo, Amigo, Mali Endo Segana. Nigera
Nani tigarela anga nanya ko bambagati marfatigu besega yantula enine wala samplo fe kala kala kanya odenya fanga ulika fala kala tigila moka ka udeme ukaparala ni kuna foni salma dili uma atumala opara ke kunyuma kama negetru krengre no galeno anga bilala noko yala on bolo fe on mi kisi togo nyuma ani aunga lakana kama Ali Moussaga, Boli, Yeretala. Gendarmerie nationale 80 00 11 14. Police secours 80 00 11 15. Walima 80 331. Walima 80 333. Walima 20 23 95 11. Garde nationale 80 00 11 25. Cellule de corps MSPC 80 00 11 11. Protection civile 80 00 12 01. Walima 20 22 80 81. La Forsat 20 71 90. Lala kuyati. Samira. Amedo ngindalafu. Awo. Kafo alaka jamana basigi. Amina ya rabbi. Ama irefo. Kosebe. Bela jinena asikuna damara tede. Oche. La kuyati jamana basigi la. Awo do. Ureba ye kafo. Kosebe. La kuyati jamana joli la bela jinena asikudu. Wallahi mashi segumando. Ai mashi segumando. Bebi take ka dai sigo da mai la. Awo. Udibe ke ya fuma bala gashi. Obeke karabai. Nonte la kuyati memi mfuyi. Ambena sidi. Odo. Ni take. Awo. Eba ye kafo ufana no obeye. Et puis ni so fara la nyonga. Iba ya kafo abeke wasai. Ni ntekumbo ni ntekumbo. Ngo fara nyonga obeke kuma. Obeke kumba kilide. Awo. Okumu konana. Kosebe. Eba ye kafo la kuyati bila jine kona nga fara nyonga. Awo. Mama seko makemi. Jamana kula. Niyo ke jamana kula la kuyati adola la bonete. Wallahi. Wala ame jamana kona bila jine fu. Kosebe. Ne ko wele kana uma. Albi faso matina glane onte. Onde malion. Wallahi. La kuyati hali bora kata Ameriki. Abe fo yiki malien. Kosebe. Donc ola la kuyati. Atenya minko ode e faso onyonte. Wallahi Maboro onyonte. Onyonte. Ko la kuyati donba ko faso kanu ko limania. O limania bai. Ola. Anga do ke nyonyi. Kosebe. Anga nyo hakili kunu kanyishi uma. Da chogomina la kuyati jamana akasika basi. Sigatala. Wala. Samaira hakili la kulun sera chenjenga. Asira de. Wati sebe korosira. Asibe kero sira. Abuya masing foli kerengene kanyeshin kanu bagoma. Odo. Fenfe kunsigiri no jabara ni ngoro ni sangada ina. Kasika nyema dalike jemu kama ndi so madunula. Ambu fuku barkada. Kerengere ni ala ameta masina kanga Seida umufu. Madame Jara umukweta. Umukweta. No wati na pharmacie asigima kone. Demgenga no baba. Odo kwe. Ame Madame Jara fu umukweta ka foka ka barka ka. Ani Madame Jara aja ka fune. Ani Madame Jara fu bada fare. Bida fare. Wada. So mara ina Madame Jara utai. Donc Madame Jara aja ka fune bachili. Aire ni ama fana fu so mara ina kerengere ni ala. Amma tamma na sama maka fu. Yoro. Nge. Ambe kera maka ka uyo. Fe so radi. Enere ngone aja fini soro. Jema pasi. Majanda. Ne kone. Yoro. Majani. Samaira dun fleni. So na nyewa. Aja fini jema pasi. Wani telefonu ya jeni fana. Abana. Oye aja ni laji. Samaira mi bela jeli fu to yala amta fana ka tijani fu. Amo fu yanu kuna te bada tijani. Non ka fana be. Ulu jem kan lage. Bana ma place. Daramani bada dara. Ama fu ka barka. Kanu baka bela jeli ki ka foli soro ya. Min to fora. Yoro surumo ani mi to ma fo. Maliko na ale maliko kan. Ame bela jeli ki nyimbe da. Ibi jugucha. Sigatenna. Samaira ka fansera ka nundi fara nyonga kana la suma. Nala mabasike na esini irana. Uluni awami nyongo soro ya no. Asiga jem kan kura mana. Tendo. Nala kuyati ni shu janvara doni se beke jam kan bole inka. Okumu kona na shini 10h 11h eni ni ana nyon soro ya. Nala manga joan yara na be jango ni ga jam kono ko dangana maya. Amma baraka nyon fu. Nala kuyati memi mfuyi. Akodu ta sira fetita ka mama to. Nala kuyati kana kono bori frata kodu. Odu. Ote? Odu. Nala kuyati. Ula ayi nunu nyon tama nyonye. Akodi bla baraka laudo. Bisumada na ikachere keme ka a charoti ka chukomina. Esige abeda. Efa ka dayamuna. Abdami. Ate dayade.
ayo bajte mana ta yoro mina kon sa anakla ka ta yoro fo ai je ko blâmer ni ay de ba fo quoi kasi fo mesdames et messieurs bonjour bienvenue aux informations ça va rebi woro saro bajte akreve amenos fo akreve el hadi musa be fando fe dawda be fando fe o blaje ne fo ko wali mando ulu ye dibla barakela wi nyama ya so ko fo ko wali mando dala ko yate anga so bu nyuma ante segante nyina choroba nyuma ka fo ka do kai bani ka fo la ka shijane kena dama amina bango nyuma dala ko yate alaka jamana basigi alaka do kun fo herela alaka shini franchika assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne desarade ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛfɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ k'a kɛ bi nɛ kununka da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet malimamuso e de b'a fɛ ka k'o kɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet ana épice do mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura bouillon poulet ana épice ye k'o kɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinikura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bebɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 00 72 walikele 76 38 59 59 zamzam ka najinikura bouillon poulet ana épice du de bɛɛ lajɛlen wasara